Bon, ko dɔ ko ale bɛ kɔfɛ, wagati bɛɛ an b'a fɔ an ka derisu kɔnɔ ko hijibiya. Bon, ko hijibiya ye jumɛn ye? Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ: wa kullu hizibin bima ladayhim farihun. Hijibiya de de jama jama n'u farala ɲɔgɔn kan sira kan, hakilinaw kan, bato cogo kan, diina baara cogo kan, baara cogo minnu ni hakilina minnu ni kuma minnu n'u farala ɲɔgɔn kan, o la u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni o de ye, u jɛna ni o de ye. U ka hakilinaw fana, u ka baara cogow fana, u ka bɛta cogo minnu ni hakilina minnu b'u bolo, u tɛ kuranɛ kɔnɔ, u tɛ sunna kɔnɔ, u tɛ salafu ka taabolo kɔnɔ. U b'a fɔ ninnu de ma ko hijibiya. Jamakulu jamakulu n'a farala ɲɔgɔn kan hakilinaw la, bato cogow la, akidaw la, dusukunnasiriw la, minnu tɛ kuranɛ kan, u tɛ sunna kan, ala fahamu salafu sali, u b'a fɔ ninnu de ma alihijibiya. A kɛra sa y'a organiser ka ɲɛma bɔ aw la, ka kɛsiw dilan n'a bɛ wariw bɔ k'a k'a la k'a ka kow kɛ o, a kɛra sa a ma nin kɛ o, n'a kɔni farala ɲɔgɔn kan nkalon kan, fɛn kan, fɛn min delila t'a la kuranɛ ni sunna ani sarafu ka faamu la, nin de tɔgɔ ko hijibiya. Ayiwa, hijibiyaw fana, u ka hakilinaw dɔ ye mun ye? Olu haminen tɛ ni tawhidi ye, tawhidi t'u bolo fɛnba la. Olu ka waajuli adabu, jogow ko, furu ko, u ka waajulu bɛ ninnu de kan. U ka hamiba tɛ tawhidi ye, ka waajulu tɛ tawhidi kan, ka hamiba tɛ tawhidi ye. Hali n'u ye tawhidi fɔ yɔrɔ min, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Mais min ye ka tawhidi fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, ka fulankafoya fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, u t'o kɛ. Hali n'u kumana ni tawhidi, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Hali n'u kumana ni musirikɛ, u b'a gɔrɔbali fɔ de: boli bato man ɲi, musirikɛ man ɲi, a kana filanan fara ala kan. Mais u t'a hatanbanciya, u t'a faranfansiya. Hijibiyaw ye ninnu de. Ayiwa, olu de ka taabolo de fana bada faama kɛlɛ, marasiw ka bɔ faamaw kɔ ka kɛlɛ kɛ, ka faamaw kɛlɛ, ka bɔ faamaw kɔ ka marasi k'u nɔfɛ. Hijibiyaw de ka hakilina y'o ye. Olu de ka hakilina dɔ fana, u ka waajulu kɔnɔ, u tɛ ba don sunna ko la, ka sinsin sunna kan, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, ka sinsin sunna kan, ka sunna fɔ ka jɛya. U ka hakilina t'o ye. Olu kɔni, jama bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, an bɛ jama sɔrɔ cogo min ko an ka kafiriw kɛlɛ. E ko ye silamɛ, n'an bɛɛ ko la ilaha illallah, an bɛɛ ko ye an ye silamɛ. E ye sufi ye o, e ye rafida ye, e ye kaburu batola ye, e ye mawuludikɛla ye, e ye bidiyakɛla ye, tellement k'an bɛɛ ko an ye silamɛ ye dɔrɔn, an silamɛ dama, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, an ka kafiriw kɛlɛ. Nantafiqu ala, ayiwa, nistami ala ma antafaqna alayhi wa na'zuru ba'duna ba'da fi ma ikhtalafna fihi. U ka aqida filɛ, u ka qaida filɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, ne ka hakilina ne ka bato cogo ma kɛ kelen ye, an ka wujura di ɲɔgɔn ma o la. E ka to ta kan, ne ka to n ta kan, nin ka to a ka mawuludu kan, nin ka to a ka rafida kan, nin ka to a ka siya kan, nin ka to a ka sufiya kan, an ka ujura don ni ɲɔgɔn na. Bɛɛ n'i ka hakilina, bɛɛ n'i ka taabolo, an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn. An bɛnna min na, an bɛ bɛnna saliko min na, an bɛ bɛnna hijiko min na k'o ye farida ye, an bɛ bɛnna sun minnu na, an k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɛn olu la, an ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais an bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ min, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min, an ka wujura di ɲɔgɔn ma. I b'a fɔ nin de ma ko qaidatu jahabiya. Bun Usaymin ko qaidatu kasabiya, ko nin ye qaida min ye, kala qaida juguba de filɛ nin ye. Ayiwa, hijibiyaw filɛ ninnu de, o de filɛ ka jamana fa tewu tewu. Hali jamana ka sunna karamɔgɔ caman filɛ ka fara olu kan nin hakilina de la. Ni sunna tiɲɛna, sunna karamɔgɔba caman bɛ yen, sunna wajurukɛ caman bɛ yen, u filɛ ni hijibiya in de kɔnɔ. Ni hakilina de y'u ta. U ni sufuw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni mawuludikɛlaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni kaburubatolaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u n'a bɛɛ jɛra, u n'a bɛɛ bɛnna, u bɛɛ bɛ biro kelen kɔnɔ. Hali n'u kerecɛnw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ birow ni fɛnw kɔnɔ, hakilinaw la, diina ka kow la. Hijibiya ye nin de, hijibiya kɔrɔ ye nin de, u ka kayida filɛ nin de. An ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, an ka wujura di ɲɔgɔn ma. An bɛ bɛnna min kan k'o ye diina dɔ ye, an bɛɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tawhidi t'u bolo fɛnba ye, siriku kɛlɛli t'u bolo fɛnba ye, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, o t'u bolo fɛnba ye. Ka bidiya fɔ, ka cɛjuguya, ka mɔgɔ bali ka bɔ bidiya ma, o t'u bolo fɛnba ye. Olu kɔni ka waajuli, an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, a ye furu cogo fɔ, furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ, denw lamɔ cogo, mɔgɔ hadamadenw jogo, dɔlɔ minni ni dɔrɔguw fɛn, a k'o fɔ. Aw ɲɛ t'u ka waajuli la. Waajuli yɛrɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔ sisan. Nin sunna karamɔgɔ belebeleba minnu tun bɛ tawhidi kɛlɛ kɛ, ka sunna defa, ka bidiya kɛlɛ, ka siriku kɛlɛ, o karamɔgɔba caman, a y'u cogo lajɛ jamana in kɔnɔ. Depuis u donna nin tɔn ninnu na, waajuli yɛrɛ dabila la, t'u kan mɛn. Waajuli bɛɛ yɛrɛ dabila la u bolo, tɛ se ka foyi fɔ, parce que u bɛ tɔn ninnu na. E tɛ se ka mawulidi ko fɔ k'a ko kari.